filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye juin kalo tile 14 min ye san 2026 an bɛ o kɔnɔna na. Bi ye dɔgɔkun kɔnɔkow kibaruya ye nka bi wulada in na ta bɛna kɛ fan fila ye k'a sababuya kɛ min ye o ye aw yɛrɛ caman kunkanko ye. Moto sen filatigiw ni moto sen sabatigiw aw tɔgɔla kibaruya bɛ yan bi. Aw kan ka min lamɛn ka se ka faamuyali kɛ a la ani ka se ka somasama sɔrɔ a la. O la n'Ala sɔnna ma an ka babu fan filanan na ni babu ye ja n'ale bɔra direction nationale des transports la an n'ale bɛna masala. Fala o ye Madina ka baarakɛyɔrɔ bolofara dɔ ye. Madina ka baarakɛyɔrɔ in ka bon dɛ. Kwajitigiw b'a la, mototigiw b'a la, bolimafɛnw b'a la, sojɔkow b'a la, anazɛriw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na. Ninnu ye direction nationale des transports fala ye. Direction nationale des routes fana bɛ yen. O si tɛ kelen ye. Donc bi an bɛna tila ka an da don o la. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Jean Élisée Daw ye ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka ɲininiw hukumu kɔnɔna na k'u sera ka u bolo da Bamanjɔri ni wawalekɛba ŋanaba dɔ kan an ka jamana kɔnɔna na. Wulikajɔ in yɛrɛ kɛra juin kalo tile 3 maa kofɔlen u b'a wele ko Umar Kerema, dɔw b'a wele ko Faruk, dɔw b'a fɔ ma ko Useni Mawudo. Nin ye fila ye han. Dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye a mɛnna ko in na Bamanjɔri ni wawalekɛbaw nɔfɛ nka a sera ka lakodɔn ka dan sigi a ka kow la min ye Muɲankaw fɛ kilomɛtiri 45 ka taa min ye Jene ale Kɛɲɛka yan fanfɛla la Tilebi yan fanfɛla la. O la sa armée kɔni ye wulikajɔ kɛ ni drone de ye ka ɲɛsin ale dogoyɔrɔ ma. Maa kofɔlen n'o o ye Umar Kerema ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ bɔ dugu min na sa o ye Tebi ye. Tebi o ye Kerema cercle ye nka o bɛ Douaza marabolo de kɔnɔna na. A y'a ka wulikajɔ daminɛ kabini Musaw b'an ka jamana kɔnɔ ka jɔyɔrɔw k'olu sɔrɔ o mara kɛcogo la min ye ɲɛmaaya fana dira a ma serment o bolofara kɔnɔna na ka se ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye Bamanjɔri ni wawale fara ɲɔgɔn kan ka se ka kuluw caman sigi ani ka binkaliw caman sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mali ale kɔnɔna na Sikasokaw fɛ ani Kucala o ɲɛmaaya tun b'a bolo ani Burkina fan dɔw min ye a ka wulikajɔw kɔnɔna na sa ɲɛmaaya jɔyɔrɔ fana caman kun dira a ma kɔsa in na Jini maaw olu fɛ. Maa min filɛ nin ye ni ale ka ko bɛɛ lajɛlen banna wolomasiri tabaw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ kɛlɛ ɲɛnɛwali kɛlɛdenw ni fiyɛli ni kura fiyɛliw la o la ani ka wulikajɔw ni ka bɛnkaliw k'olu sigi sen kan. Chef d'état-major ko sa ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko armée bɛ dɔ fara a ka cɛsiri n'a ka timinandiya kan don o don maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili ni min ma fara o kan foyi tɛna bɔ o la Mali jamana kɔnɔ. Fala ye an dɔgɔkɛ n'o ye Boubacar Bokoum ye gɛlɛya dɔ y'a sɔrɔ nka an b'a fɔ cogo min na baara in journalisiya baara a sariya dɔ de ye nin mɔgɔ caman to o de dɔn. Sariya min ni journaliste yɛrɛ b'a fɔ k'an ka sariya fala ye ale de ko n'i ye fɛn fɔ e de ye fɛn bɔ i da fɛ k'a fɔ fila de b'i ye i n'a tigi bɛ bɛn a la i bɛ segin ka na fɔ e ye min fɔ tiɲɛ tɛ walima a bɛ taa kiiri sira fɛ. Mais an bɛ mɔgɔw fo mɔgɔ minnu ye wulikajɔ kɛ Bokoum ka nin degun in kɔnɔna fala ye sabula fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ kasolabila ye. Denmisɛnnin fitinin don a bɛ baara daminɛ na a bɛ k'i cɛsiri fili y'a sɔrɔ a jɔra a ka fili kɔrɔ maa maa y'i da ɲuman don na min ye gouvernement mɔgɔ wɛrɛ an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnen la primature maa minnu bɛ cité Niger cité administrative a lakana bɛ gendarme minnu bolo ka ɲɛmaaw an b'u fo ka maison la presse président fo kunnafonidila tɔ minnu farala ko in kan ka se ka da ɲuman don a la an b'u bɛɛ lajɛlen fo den bɛ bi a tanbaga de bolo a ye fili kɛ a ko tiɲɛ na a filila bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko funankɛni don a bɛ ko daminɛ na ni Ala sɔnna a ma don nataw la maaw bɛna a ye a bɛna baara minnu kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko n'an kumana ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka fɛn dɔw ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ kaso la don ye o ka fisa ka bɛɛ minɛ ka bɛɛ bila kaso la sabula o fana tɛ ko caman ɲɛnabɔ. Donc Bokoum an ka dɛmɛ b'a yɔrɔ sabula denmisɛnnin min don a n'an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a tun b'an senkɔrɔ a tuma caman an b'a fo k'a waleɲuman dɔn halisa a k'a cɛsiri a k'a jija an kɔni jani na an ka dɛmɛ b'a yɔrɔ a ka nin wulikajɔ in nin ko in kɛcogo ɲuman na sabula journalisiya sariya yɛrɛ de bɛ nin demande fala ye mɔgɔ tɛ min kalama journalisiya sariya yɛrɛ de bɛ nin ɲini i fɛ. Donc degun min y'a sɔrɔ an kɔni b'a dɛmɛ a la yaasa a ko ka se ka ban. Dɔgɔkun tɛmɛnen kumala kumabaw ye tali kɛ sɛnɛko la fala ye min ye kɔɔri ye o bɛna feere 60
nɔgɔ 3,000 o bɛna sa o la san tɛmɛnen na sa ni a yirala k'a fɔ ko anw ye balo tɔni 11,000,000 sɔrɔ zen ta 12,000,000 jamana bɛ k'o ɲini kɔɔri anw ye ba 4,000 ani 33 sɔrɔ wulikajɔ bɛ ka se an bɛ se ka se ka ba 100 sɔrɔ cogo min na samiyaji nata in na Togo k'a fɔ min ye Benin jamanakuntigi ale fana tun b'an fɛ a taama na min ye Romuald Wadani ye a nana Asimi fɛ yan ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ Mali ni Benin bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min baara in ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ Benin yɛrɛ jamana ɲɛmaa kura sigili ale bɛ ka ni kura fiyɛ Mali ni Benin bolo bɛ se ka don ɲɔgɔn bolo cogo min kumaw ye tali kɛ o la a fana ye sangafo kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ale ka fatuli ma kunnafonidila 2 olu fana minɛna ka bila kaso la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cybercriminalité maaw fɛ min ye kalo tile 8 a n'a tile 9 Shana Takiou 22 septembre o ɲɛmaaba min ye kunnafonidi gafe min n'o ye témoin ye o ɲɛmaa fana n'o ye Abdramane Keita ye ale fana minɛna ka bila kaso la kunnafonidilaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ min ye deliliw ye olu bɛ senna yaasa ni maa kofɔlen 2 ninnu yan'u ka kiiri cɛ n'o y'a sɔrɔ liberté provisoire bɛ se ka sɔrɔ u ye cogo min na fala ye keɲɛbagaw fɛ yen polisiw y'u boloda bamaciwale kɛbaa caman kan minnu kɔni tun bɛ sa n'o ye bingali boloda sira caman fɛ ka maaw bolofɛnw caman minɛ u la wa marifaw fana caman yera u bolo keɲɛbagaw ka polisiso n'o ye commissaire principal de police Jaturu Danbele ye ale ka maaw k'u ka fo o wulikajɔ la kɔɔriti min bɛ yen bi n'o ye SNC n'o bɛ Bafokaw fɛ yen furukufuruku yera baara la dɔgɔkun tɛmɛnen minisiri 2 olu taara Bafokaw fɛ yen Burema Kansaye sanayɛlɛ kalanso minisiri ale ni sifinw ka minisiri u 2 bɛɛ lajɛlen taara ka taa yira maa minnu bɛ kalan na ye ko cɛsiri ni timinanja sabula bɛ yɔrɔ min na sɔrɔdasi kan don wa sɔrɔdasiw ka sariya o de bɛ boli u kan Anazer an na tila k'an da don o la ale bɛ wuli ka jɔ la bisa mɔbili minnu jɔlen don bɔlɔn kɔnɔna na olu bɛ se ka bɔ yen cogo min o baara k'o sigi sen kan sa ɲɛfɔli bɛ ka kɛ maaw ye sabula a yɛrɛ k'a fɔ Bamakɔ bilama kɔni fan bɛɛ lajɛlen kɛra moto jɔyɔrɔ ye fala hali maaw bɛ moto yɔrɔ minnu dilan ko mototigiw ka tɛmɛ yen feerelikɛlaw kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen minɛ garagisiw ni fɛnw sigilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka dɔ b'o la sa Anazer wulilen don k'i jɔ sirabaw olu bɛ se ka labila cogo min na min ye jago minisiri ye ale ka bolofara min bɛ yen n'o ye DGCC olu boloda maa dɔw kan maa minnu n'olu kɔni kun ja yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'u bɛ ka taji ale tɔnɔmada o wulikajɔ kɔnɔna sa taji feereyɔrɔ in kɔni tɛgɛ kɛra maaw kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kiiri tigilamaw baara na tɛmɛ olu bolo Bamancɔnin ka wale kɛlɛli la min ye belengalakaw fɛ yen Segu marabolo la armée ale wulikajɔ kɛ sa Bamancɔnin kɛba maa 20 ɲɔgɔnna k'olu bɔ baara la pewu wulikajɔ n'u ka minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen filen kɔnɔ ci k'o da kolon ci CICR n'o ye Croix Rouge international ye ale ka wulikajɔ dɔw fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma furakɛliso ka taa se min ye an yɛrɛ ka SOMAGEP ma kuranko o ta na sira fɛ Moti Bamako ale ni min ye Menakakaw olu fɛ maa minnu ye degun sɔrɔ fala ye an y'a fɔ cogo min na sa an ka bi wulada in na baabu minɛna tali kɛ min na kosɛbɛ o ye ko motow ko ka plaki kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement ale kɔni tun ye kibaruya caman ta k'a yira sa k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna na yan moto minnu bɛ yen n'o olu ye moto belebelebaw ye olu boli dugumisɛnw ni dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o jɔ u bɛ se ka boli dugu kɔnɔnaw la o waleya sigira sen kan o kɔfɛ sisan a yirala k'a fɔ sa k'u bɛna motow yɛrɛ kɔni bugunatigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka fara fiɲɛti kan min ye plaki ye ko o tali o kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan baara in bɛna kɛ cogo min bakuruba la fala ye musaka moto katakatani wo a bɛɛ lajɛlen bɛ 2,000 ani 400 sara nka a tɛ di maa bolo ma dɛ bɔlɔlɔ sira fɛ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko trésor paye i bɛ ka wari sara o de kɔnɔna na sɛbɛn minnu bɛ yen n'i kan ka olu ɲini o sɛbɛnw olu fana dan tigɛra min y'an ka maa welelen bi wulada in na n'o ye Bawoye Ja ye an n'ale ka baabu bɛna tali kɛ o de la certificat de résidence ko kuma bɛ a la vignette bɛ a la min ye k'a yira k'a fɔ k'i ye sanni kɛ moto sanni min kɛ i bɛ se k'o fana fara a kan min ye sefa wari n y'a fɔ cogo min na 2,000 ani 400 i b'o o sara wa baara in fana kan ka daminɛ sini yɔrɔ caman na u yɛrɛ y'a lisi bila ka na nka a ka ɲi kuma ka bɔ kumatigi yɛrɛ da Bawoye i ni wula. Merci beaucoup Kassim. I nana an ka wele jaabi bi karidonya in na a diyara n ye kosɛbɛ. Le plaisir partagé le nom, merci. Ayiwa maa caman b'i yɛrɛ ɲininka san sera fo a tilancɛ la nin waleya sugu o bɛna na cu mɔgɔw ka san kɔnɔna na cogo di k'a sɔrɔ u bɔra ka vignette sara sisan mun nana ni plaki bɔ kura in ye.
Merci. Iniche Kasim i ka di ɲininkali la. Nin plaque y'a fɔ cogo min na san bɛ a camancɛ la mais fɛn dɔ de don a kan ka kɛ depuis sisan. Ni i ma n'i sigi ta k'a lajɛ Mali la yan bolimafɛn 2 ani 3 caman carilen don dugu kɔnɔna na. An b'an ka déplacement kɛ n'o de ye n'an bɛ taa an ka baarakɛyɔrɔ la an bɛ taa n'o de ye. Mɔgɔ dɔw fɛnɛ b'a kɛ ni activité économique ye mais n'i mana ta k'a lajɛ olu la part fitinin dɔrɔn de bɛ minnu lakodɔnnen don administration fɛ an b'a fɔ o de ma ko immatriculation et bi bi in na an ka contexte sécuritaire lakana ko la n'i mana ta k'a lajɛ o bolimafɛn 2 3 ninnu bɛ ka utiliser ka kojugu kɛ an ka faamaw na donc o de la a décidera k'a fɔ bolimafɛn 2 3 bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo an bɛna ɲini k'a identifier k'a dɔn a tigi ye jɔn ye a ka kɛ an ka base de données kɔnɔna na pour que ka dɔ fara o sécurité ko kan donc n'i mana ta k'a lajɛ d'abord bolimafɛn ninnu ye mɔgɔ minnu ta ye o bɛna identifier et puis an ka service des transports la an bɛ planification kɛ donc an ka planification fɛnɛ na an mago bɛ ka an b'a fɔ min ma parc roulant c'est à dire bolimafɛn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an kan ka se k'o fɛnɛ bɛɛ dɔn pour que n'an bɛ mesure mun ta pour que transport ka se ka améliorer ka tɛmɛ nin kan an ka se k'o ta et puis a b'a to même an bɛ se ka sécurité routière fɛnɛ préserver cogo dɔ la parce que n'i mana ta k'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ don accident na mais u bɛ boli directement alors que ni u dun identifielen don plaque ninnu b'a la an bɛ se k'a dɔn nin tigi de ye nin kɛ et le plus important n y'a fɔ cogo min na mɔgɔw bɛ baara jugu minnu kɛ ni moto ninnu ye ka se ka boli c'est pour que ka se k'o restreindre hali ni dɔ ma bɔ a la ni mɔgɔ minnu kɔni y'a kɛ an ka se k'a dɔn nin tigi de ye nin kɛ ni bolimafɛn 2 ou bien 3 in ye. Ayiwa n'i ye aw yɛrɛ ka minisiriso ta k'a lajɛ aw tun ye mobili ta fɔ a fɔra ko plaquew tonnen bɛ mɔgɔ tɛ ka t'o ta mun b'a yira o la ko n'aw nana nin kɛ ko mɔgɔ bɛna taa o ta. Mun b'a yira n na ko mɔgɔ bɛna taa o ta parce que n'i mana nin lajɛ an ye dispositif ba de déployer pour que mɔgɔw ka se ka yɔrɔ caman sɔrɔ u bɛ se k'a kɛ yɔrɔ min na et puis opération min bɛ ka lancer kalo 6 de don ni o kalo 6 tɛmɛna moto bolimafɛn 2 sen 2 ani sen 3 o sen 3 n'a bɛ circuler ni plaque t'a la parce que n'a immatriculé la carte grise bɛ di mais an bɛ mun ye kɛnɛma o ye plaque de ni plaque t'a la a bɛ minɛ f'u k'u ka fɛn kɛ procédure kɛ walasa ka plaque sɔrɔ. Ayiwa a ye procédure fɔ anw fɛ yan sɛbɛnko kuma ka gɛlɛn hali bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye biométrie ninnu ye o tɛ mɔgɔw bolo sisan aw nana résidence ko kuma don a la aw ko moto san wari ka san papier ka ɲini ka don a la min ye i yɛrɛ bɛ i jabala ye yɔrɔ min na n'i bɛ polisi i bɛ du min kɔnɔ o du k'a jira k'a fɔ e bɛ nin du de kɔnɔ n'o ye résidence ye aw ko k'o don a la vignette ko ka na n'o fana ye k'o fana fara a kan nin bɛɛ ka se ka sɔrɔ kalo 6 kɔnɔ k'o ban o bɛ se ka ɲɛnabɔ. A bɛ se ka ɲɛnabɔ mɔgɔw b'a miiri u kunkolo kɔnɔ papier ninnu ka ca mais n'i mana a comparer procédure normale la papier man ca a sɔrɔli fɛnɛ man gɛlɛn kosɛbɛ par exemple an ko parce que n'i bɛ taa c'est pour que k'a dɔn ni bolimafɛn ye mɔgɔ min ta ye il faut que i ka na ni document dɔ ye mun b'a yira ne de ye Baboyi Dia ye ou bien e de ye Kasim Traoré c'est pourquoi bi bi in na n'i mana an ka texte ta carte biométrique de b'o yira ou bien ni passeport bɛ mɔgɔ min fɛnɛ bolo i bɛ se ka na n'o ye n'o t'i bolo fɛnɛ an ye fɛn dɔ kɛ hali ni permis b'i bolo parce que permis base de données bɛ an bolo n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ permis b'i bolo i ja bɛ k'an bolo ale n'i ka information wɛrɛw bɛ k'an bolo donc hali ni permis b'i bolo i bɛ se k'i ka identifier justifier ni o ye o tɛ fɛn ye maintenant ensuite an ye mun fɔ facture ou bien vignette parce que ni ne nana ni moto ye il faut que n ka se ka document dɔ de yira k'a fɔ nin ye ne ta ye et fɛn mun bɛ se k'o yira o ye facture de ou bien ni vignette b'i bolo de l'année en cours c'est comme si olu fila a fila dɔ la kelen a ma se k'a fila bɛɛ ɲini n'a fila dɔ la kelen ni vignette b'i bolo ka ban komi n'a y'a sɔrɔ moto san sɛbɛn b'i bolo c'est ça mais vignette min don a ka kɛ ɲinan ta vignette a ka kɛ san 2026 vignette donc olu fila dɔ la kelen don maintenant certificat de résidence polisiso bɛ bɛɛ kɛrɛfɛ n'i taara polisiso la a tɛ temps ta mɔgɔ tɛ hali tile kelen kɛ a la i bɛ taa yanni dɔɔni dɔrɔn i b'a ye a bɛ bɔ donc o document ninnu si an fɛ a sɔrɔli tɛ problème posé. normalement mais biométrie carte biométrie i yɛrɛ ka carte biométrie sɔrɔli o tɛ bɛɛ bolo bi dɛ.
carte biométrique yi sɔrɔli c'est vrai que baboyi jaga carte biométrique bɛ se ka k'a bolo nka fala kɛta ta t'a bolo dɛ. mais an bɛ mun kalama carte biométrique sɔrɔli man gɛlɛn ko bɛɛ bɔ sisan parce que an ka service de police bɛ yen olu bɛ a procédure bɛ kɛ yen et puis centre dɔ fɛnɛ bɛ Badilabugu a procédure bɛ kɛ yen fɛnɛ a tɛ o si tanba ta tuguni. ayiwa baboyi aw y'aw da fa mugu jalan na a ɲigiji kan ka sɔrɔ aw da aw k'a bɛ daminɛ sini Bamakɔ jama ka ca maaw yɛrɛ bɛ kiiri bɔ aw la kuma caman ko Bamakɔ belebeleba ye service technique kelen de b'aw bolo yan mobile bɛɛ bɛna jɔ ye su ni tile ko k'a lajɛ k'a kɛ commune ni commune ye aw bɛna nin fana daminɛ a bɛna kɛ cogo di sini sɔgɔma n'an wulila an b'an ɲɛsin yɔrɔ jumɛnw ma. sini sɔgɔma n'aw wulila an ye o paramètre ta en compte Bamakɔ an ye centre caman dayɛlɛ c'est vrai que an ka direction régionale bɛ Sogoninko o b'a la an ka subdivision dɔ bɛ Rive Gauche la o bɛ zone industrielle la o fɛnɛ b'a la et puis an ka direction générale ba yɛrɛ kɛrɛfɛ centre chemin de fer bɛ yen o fɛnɛ b'a la généralement n'an bɛ opération kɛ an bɛ o centre saba de ta mais an ko bolimafɛntigi sen 2 ni sen 3 ka ca kosɛbɛ donc an y'a décidé que ka centre dɔw kɛ minnu bɛ mɔgɔw kɛrɛfɛ donc n'i ma n'o ta k'a lajɛ Tabakɔrɔ centre kelen bɛna kɛ yen Moribabugu centre kelen bɛna kɛ yen Kanajigila centre kelen bɛna kɛ yen Kati centre kelen bɛna kɛ yen Kalabankoro fɛnɛ centre kelen bɛna kɛ yen et baara bɛna daminɛ ni o de ye n'an y'a ye k'a fɔ affluence bɛ cogo dɔ la fɛnɛ ni centre wɛrɛw kan ka dayɛlɛ disposition bɛ ta pour que o fɛnɛ ka dayɛlɛ. Mali kɔnɔna taw dun. Mali kɔnɔna ta la n'i mana région o région ta an ka direction régionale bɛ fan o fan fɛ centre dɔ bɛ yen an ka subdivision des transports bɛ fan o fan fɛ centre dɔ bɛ yen. ayiwa pour que ka se k'i dɛmɛ o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ Kayikaw ka direction régionale min bɛ Kayi dugu kɔnɔ o bɛ a la a ka subdivision bɛ Keɲeba dɔ sigilen do yen subdivision transport bɛ Yɛlɛmanikaw fɛ yen dɔ bɛ yen Kulukorokaw fɛ yen sa direction bolofara min bɛ Subankaw fɛ yen dɔ bɛ yen subdivision min fana sigilen do Katikaw fɛ yen Kati dugu yɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ yen fana subdivision min bɛ Kolokani yɛrɛ fɛ yen Kolokanikaw fana fɛ yen n'o y'aw ka bolofara ye dɔ bɛ yen fana min ye Sikaso ye kin min bɛ yen n'o ye Wayɛrɛma 2nan ye dɔ bɛ na kɛ yen direction bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ yen Kajolo dugu kɔnɔ fana a bɛ na kɛ yen Segu fana aw ka direction min bɛ Segu dugu kɔnɔ Pelenkanakaw fɛ a bɛ kɛ yen min ye Ɲɔnɔnkaw fɛ yen Ɲɔnɔn dugu kɔnɔna na a bɛ kɛ yen fana Moti direction fana na a bɛ kɛ Moti direction yɛrɛ kɔnɔna na min ye Tumutukaw fɛ yen aw y'a yira fana k'a fɔ ko a bɛ na kɛ Tumutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na min ye aw ka bolofara min bɛ Direkaw fɛ yen dɔ bɛ na kɛ yen Gawo ta bɛ kɛ Gawo direction na subdivision bɛ Ansongo dɔ bɛ kɛ yen fana min ye Kita ye o fana bɛ o cogoya la aw ka bolofara min bɛ yen Ɲorodi Sahel Nara Joyila Buguni Kucala nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa aw y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ na kɛ yen mɔgɔ b'aw bolo nin bɛɛ la. awɔ mɔgɔ b'an bolo nin bɛɛ la disposition taara direction régionale la mɔgɔw bɛ yen ka ban mais Bamakɔ fɛnɛ an ye mɔgɔw réaffecté an ye centre kura minnu fɔ donc aw kana siran o ko la mɔgɔw bɛ yen pour que ka se k'a baara kɛ. ko mɔgɔw tɛ sɔn plaque ta ma est ce que ni n taara ni n ka papier bɛ dafalen sini n'an ye n ka plaque don a la siɲɛ kelen o t'a bannen ye. o kɔni o y'a bannen ye. ou bien a bɛ kɛ cogo di. n'i taara n'i taara n'a ye sini a bɛɛ tɛ se ka kɛ ka bɛn sini ma parce que e bɛ taa n'a ye i ka n'i mana se fɔlɔ i ka expertise de bɛ kɛ o la o bɛ moto information ta notamment a numéro de série n'o mana kɛ an bɛ fɛn dɔ bɔ ka d'aw ma n'o ye procès verbal de réception ye o mana kɛ a bɛ don an ka plateforme la et innovation dɔ yɛrɛ ye nin opération in na c'est que an ni douane de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ a bɛ fɔ usager de ka taa i ka dédouanement papier ɲini yɛrɛ ye parce que an mago bɛ document dɔ la a bɛ f'a ma certificat de mise à la consommation et souvent n'i taara n'a ye i yɛrɛ douane la a bɛ se ka temps ta dɔɔni parce que i b'a sɔrɔ e ka moto dédouanement kɛra fan wɛrɛ fɛ e bɛ dugu wɛrɛ la voilà donc alors k'a kan ka vérifier donc o yɛrɛ bɛ se ka temps ba ta mais sisan ni an ye procès verbal de réception kɛ dɔrɔn an ni douane système de interconnecté len don donc a bɛ bila ka taa o fɛ yen directement donc fɛn bɛ kɛ n'u mana confirmation di directement dɔrɔn an ka procédure tɔw bɛ continuer c'est-à-dire saisie bɛ kɛ a bɛ valider a bɛ imprimer plaque fɛnɛ bɛ bɔ. ayiwa an ka misali ta sisan Fala ka moto b'a bolo sini sɔgɔma a taara Sogonikɔ autogare la aw ka direction bɛ yen ONT la a ye papier bɛɛ di papier bɛɛ dafara a bɛ mun de kɔnɔ sisan pour que a ka tɛgɛ ka se ka da ka plaque ka tile joli. n tɛ se ka tile da fɔ mais a tɛ mɛn parce que n y'a fɔ cogo min na procédure de b'a la donc ni procédure in kɛra n'a validera dɔrɔn a b'a sɔrɔ mais quand même a tɛ mɛn ko mɛta tɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la c'est vraiment simple
n'ale taara ni expert mana ka expertise kɛ ni PVR mana don système na n'a bilala ka taa douane fɛ yen ni confirmation sɔrɔla dɔrɔn procédure tɔ bɛɛ bɛ kɛ teliya la. Ayiwa an ɲɛ bɛ kuma kura dɔ la a ko la ko Ze ko wari tɛ don aw ka mɔgɔw bolo k'a bɛ sara bɔlɔlɔ sira de fɛ trésor PR i tɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o fana na. Tout à fait mɔgɔ minnu bɛ an ka service usager mɔgɔ minnu bɛ to ka taa baara kɛ an ka service la olu kan ka habitué à la dɔɔni parce que a bɛ presque san kelen bɔ an ka carte grise foyi tɛ kɛ tɛgɛ la tuguni. Carte grise opération foyi tɛ wari tɛ sara Kulubali ka yɔrɔ la tuguni. Wari tɛ sara Kulubali fɛ yen tuguni wari tɛ sara Tarawele fɛ yen tuguni. Donc trésor paye et trésor mɔgɔw ka système dɔ de u bɛ facturation kɛ n'a ye donc ni facturation kɛra parce que mobile money suguya caman bɛ a mana kɛ a suguya o suguya ye Orange Malitel ou bien Wave ni a fɛn ninnu i bɛ se k'i ka sarali kɛ n'a ye ni trésor paye code généré la et sisan yɛrɛ carte grise dɔrɔn tɛ même an ka opération tɔw permis ni carte de transport ni fɛn ninnu depuis un certain temps à peu près un mois à 2 mois an ka paiement bɛɛ bɛ kɛ n'o de donc ni opération in fɛnɛ bɛ kɛ ten i tɛ wari jɛbɔ ka di mɔgɔ si ma et en plus ni code in généré la ka d'i ma n'i ma n'i ka paiement kɛ kɔfɛ reçu yɛrɛ bɛ tila ka d'i ma i yɛrɛ b'a dɔn i ye fɛn mun sara parce que 12 000 fɛn caman de don donc o yɛrɛ bɛ détaillé ka di fɛn misɛnnin minnu saralen don a 12 000 na a détail bɛɛ bɛ bɔ ka d'i ma mais o kɔrɔ sisan f'i ka taa aw fɛ yen de i ka sɔrɔ ka o bɔlɔlɔ sira in sɔrɔ wa ou bien a bɛ téléphone bɛɛ kɔnɔ de. n'a tɛ téléphone bɛɛ kɔnɔ i bɛ taa an fɛ yen de parce que n'u mana tila opération na u bɛ code dɔ de générer a bɛ fɛn TP numéro dɔ b'a kɔfɛ parce que mɔgɔ caman bɛ taa en même temps ni expert mana tila ka baara la de a bɛ o générer donc o ye e ka bolimafɛn dɔrɔn de ta ye n'o sarala wagati min na o la le reste du processus tɔ bɛ poursuivi. donc sisan ni y'a faamuya ni Falaye taara sini a y'a ka papier bɛɛ sara a bɛ sɛbɛn dɔ de d'a ma min b'a yamaruya ka taa sarali kɛ sisan trésor paye in na. an bɛ code dɔrɔn de d'a ma. code dɔrɔn. an bɛ code dɔrɔn de d'a ma. n'a y'o don a b'a ka sɔrɔ ka 2 000 ni 400 in sara. a bɛ 2 000 ni 400 in sara. mais nin bɛɛ la mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ min na o ye k'a fɔ fɛn caman bɛ sigi sen kan mais degun bɛ ye a lawaleyali la est ce que sini ni jama bɔra ka caya a tɛna kɛ ka taa ka aw bolo da wa est ce que a bɛna se ka bɛɛ kunbɛn wa. an bɛna se ka bɛɛ kunbɛn an ye équipe dɔw de déployer pour que ka jama kunbɛn parce que n'i mana ta k'a lajɛ Bamakɔ yɛrɛ bolimafɛn sen 2 ni sen 3 ka ca région fɛnɛ bɛɛ la même chose donc semaine in bɛɛ la an y'a kɛ de telle sorte que an bɛ équipe dɔ sɔrɔ mun bɛ se ka jama bɛɛ kunbɛn donc mɔgɔw kana siran jamako la disposition taara pour que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo jama bɛ se ka kunbɛn et c'est pourquoi même mɔgɔw ka ca que an ye a kɛ centre caman bɛ Bamakɔ pour que bɛɛ kana taa ton yɔrɔ kelen na. ayiwa bɛɛ b'a dɔn ka fɔ kɔni min ye plaque kɔni dilanni ko ye an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa sira min fɛ i yɛrɛ y'a ye kuma caman aw ka ministres bɔ ka plaque tonnen yira mɔgɔw la yalama Ze in na aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan nin fana kana taa ton yen mɔgɔw kana ban ka t'u ta hali n'u ka wari sara. plaque ko la ne kɔni fɛ a bɛ dépend an bɛ a ko kɛ cogo min na parce que sisan opération daminɛna bɛɛ bɛ fɛ k'a ye i ka plaque b'i bolo et 6 mois de b'an bolo 6 mois in kɔfɛ a fɔra ni plaque tɛ e mɔgɔ o mɔgɔ la i ka moto i ka bolimafɛn sen 2 ou bien sen 3 bɛ immobiliser donc yanni 6 mois in cɛ mɔgɔ si tɛna fɔ k'i bɛna risque ta parce que ni moto donna fourrière la o fɛnɛ procédure wɛrɛ de o fɛnɛ dépense wɛrɛ de et e mɔgɔ min kan ka taa i ka ciw la a b'i bila retard wɛrɛ de la donc usagers tɛna sɔn ka o risque sugu ta. alors moto sugu jumɛn ni moto sugu jumɛn bɛ a la ou bien ni Ze in ta ye moto bɛɛ de b'a la ani katakata ni bɛɛ de b'a la wa. fɛn o fɛn ni bolimafɛn sen 2 de don ani sen 3 de don a bɛɛ b'a la. a bɛɛ. hali routière tigi ninnu. hali routière tigi ninnu moto belebeleba ninnu a bɛɛ b'a la. papu ka mɔgɔ ninnu bɛ min kɛ ta rodeo kɛ ni min ye ta. a bɛɛ b'a la. a bɛɛ de b'a la. Amadi Kalabanci ka moto ninnu ɲɔgɔnna bɛɛ b'a la. a bɛɛ b'a la. donc o kɔrɔ ko Ze in ta jama ka ca mais plaque lakanali hukumu kɔnɔna na aw bɛ ka nin fɛɛrɛ min sigi sen kan yalama a bɛna sonyɛni de bali wa yalama a kɛ kun ye ka lakana de sigi sen kan wa walima aw bɛ fɛ k'a kɛ aw yɛrɛ ka se ka mobili ni moto hakɛ de dɔn Bamakɔ kɔnɔna na ka se ka fɛn dɔ sigi sen kan bɔlɔlɔ sira kan wa a kɛ kun yɛrɛ ye jumɛn ye Ze in ta ye. Ze in ta n y'a fɔ cogo min na n'i mana ta k'a lajɛ o bɛɛ b'a la d'abord an ka se k'a dɔn mun ye mun ta ye bolimafɛn mun ye bolimafɛn mun ta ye parce que n'i mana code de la route ta k'a lajɛ a bɛ fɔ de mɔgɔ si man kan k'i ka bolimafɛn bila circulation na n'o y'a sɔrɔ a immatriculelen tɛ immatriculation in de ye
a donné don par nos autorités. Donc d'abord ça va permettre que an ka se ka bolimafɛn ninnu tigiw dɔn par nos autorités. Filanan fɛnɛ mun ye o ye statistique ko de parce que bolimafɛnw bi yan an t'a dɔn a da mun bɛ jamana kɔnɔna na. Donc ça va nous permettre également que ka o dɔn et n'i bɛ statistique dɔn i bɛ se k'i ka bolimafɛnw maîtriser. Hali n'i kan ka na ni initiative mun ye i b'a dɔn i kan ka na n'a ye à quelle hauteur. O ye filanan ye. Ensuite sécurité routière ko fɛnɛ b'a la. Parce que n'i mana ta k'a lajɛ sisan mɔgɔ si tɛna fɔ k'i bɛna fɛn dɔw kɛ dɔrɔn i b'a fɔ i bɛ boli i n'a fɔ i ye den dɔ tamponné dɔrɔn i bɛ boli n'i ma n'o kɛ n'o y'i ka plaque numéro noté n'a mana taa an ka service la an bɛ se ka tila k'a dɔn mɔgɔ min don ni ɲangi voilà i bɛ yɔrɔ min na fɛnɛ parce que i ka certificat de résidence b'an bolo an bɛ o dɔn ni ɲangini mun kan ka kɛ an b'o fɛnɛ dɔn mais le plus important c'est lakanako de don parce que jamana bɛ cogo min na sisan mɔgɔw tɛ se ka taa juste ko i bɛ bolimafɛn dɔ boli mais a tɛ dɔn e ye mɔgɔ min ye parce que n'i mana ta k'a lajɛ fɛn minnu caman kɛra an b'a ye mɔgɔ jugu ninnu u b'u ka opération caman kɛ moto la dɔn tɛ k'a la parce que hali sisan n'i mana kɛ soit n'an mana ye moto minnu bɛ ka yala plaque t'u la a bɛ se ka don mɔgɔ la o bɛ yen et puis hali ni plaque b'a la ni mɔgɔ min y'a kɛ an bɛ se k'a dɔn nin tigi de y'a kɛ et ni fɛn mun kan ka kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ a la donc o bɛɛ combinelen de kama a décidera k'a fɔ nin opération in ka kɛ sisan. mun b'a yira aw la sisan k'a fɔ ko n'aw ye nin plaque sigi ko bɛna n'aw sɔrɔ a su dɛmɛ u ka baara la o dalila jumɛn b'aw bolo bi. A bɛna sɔrɔ a su dɛmɛ u ka baara la parce que a mana kɛ cogo o cogo moto bɛna circuler parce que ni plaque t'i kunna i tɛ se ka circuler donc moto bɛna circuler a tigi dɔnnen don n'a ye kojugu kɛ sɔrɔdasiw bɛ se ka taa a tigi sɔrɔ a bɛ fan mun fɛ et puis ni a t'a la fɛnɛ sɔrɔdasiw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ sika bɛ nin tigi la donc n'a bɛ ka gɛrɛ ni disposition mun kan ka ta o disposition bɛ se ka ta. Ayiwa bɔlɔlɔ siraw fɛ maa dɔw y'a yira sisan ko aw kan ka jalaki ko sabula ko moto ye bolimafɛn ye a man ka yamaruya feereli yɛrɛ kuma tɛ k'a sigi sen kan k'a sɔrɔ ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɛ a tigi ko kasiki bɛ o la fiyɛti bɛ o la plaque bɛ o la ko mun na gouvernement y'a sigi ka nin ko in to tan cogo la jamana kɔnɔ. Jamana bɛɛ n'a réalité de don question caman na n'i mana ta k'a lajɛ c'est pas comme si gouvernement y'a sigi parce que nin tɛ nin initiative in siɲɛ fɔlɔ ye 2008 dɔ kɛra 2021 tout près aussi initiative dɔ kɛra mais difficulté dɔw donna a kɛwaleli la et maintenant an y'a sigi k'a lajɛ difficulté minnu donna o la on a réfléchi à comment faire en sorte que olu kana sɔrɔ sisan ta in na donc c'est vrai difficulté y'an sɔrɔ siɲɛ tɔw la difficulté jumɛn gɛlɛya jumɛn y'aw sɔrɔ gɛlɛya principal mun yɛrɛ y'an sɔrɔ opération tɔw la o ye document de dédouanement in ko ye parce que n'i mana ta k'a lajɛ moto bɛ dédouanement collectif de kɛ déclaration collective de bɛ moto la i b'a sɔrɔ moto 200 300 ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ papier kelen a bɛɛ bɛ papier kelen na alors que an dun pour que an ka se k'an ka opération kɛ an mago bɛ certificat de mise à la consommation de la et souvent n'i mana bila ka taa service des douanes na a bɛ sɔrɔ mais a bɛ se ka temps ta parce que n y'a fɔ cogo min na dédouanement kɛra yɔrɔ min na n'a kɛra Kayi ni moto bɛ Bamakɔ n'i mana a demander olu fɛ il faut k'a ka taa Kayi de a vérification fɛnɛ bɛ se ka temps ta kosɛbɛ an dun ye opération lancé o wagati la souvent opération bɛ ban k'a sɔrɔ vérification ma se ka ban donc ça nous a beaucoup ralenti et cette fois o de t'a la puisque an ka yɔrɔ in na n'i ma n'i ka dépôt kɛ dɔrɔn le reste là a bɛ gérer à l'interne de entre notre système Sigidolo ale ni douane mɔgɔw ka système. donc san ne nana ni n ka moto ye ka bɔ Gawo n bɛ k'a boli Bamakɔ yan a ma se ne ka taa ko n bɛ taa n ka plaque dilan Gawo tuguni. non i bɛ se k'a kɛ Bamakɔ yan i bɛ fan o fan fɛ i ka moto dédouanera fan o fan fɛ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ Mali fan 12 bɛɛ la i bɛ se ka taa n'i ka moto ye et puis i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ disposition. école karamɔgɔ bɛna na kuma daminɛ sisan k'olu ye moto dilan Bamakɔ yan a bɛ yan fɛ. non o problème tɛ k'a la o yɛrɛ de ye an ka nin opération innovation ba yɛrɛ ye. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan aw y'a jira ko kalo 6 yalama kalo 6 kɔfɛ mɔnɔbɔ bɛna na ye a la wa n'o ye prolongation ye. non kalo 6 kɔfɛ prolongation tɛ k'a la parce que n'i mana ta k'a lajɛ normalement an kan ka nin kɛ yɛrɛ délai ka dɔgɔ ni mun ka dɔgɔ nin ye mais an y'a ta k'a lajɛ bolimafɛn 2 ni 3 ka ca an ka territoire kan n'an ka bɛna délai dɔgɔya bɛɛ tɛna sɔrɔ k'a kɛ par contre kalo 6 o bɛ temps di bɛɛ ma pour que i ka se k'a kɛ ni kalo 6 in tɛmɛna dɔrɔn a bɛ fɔ min ma répression o de bɛ daminɛ ɲangini donc e mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka plaque t'i bolo
i bɛ immobiliser maintenant ni immobilisera i ka moto bɛ minɛ et f'i k'i ka procédure tɔ kɛ de moto in bɛ d'i ma. bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna na fɛn caman bɛ fɔ a tɛ bɔ a sira fɛ daluya jumɛn b'a bolo sen na k'a fɔ ko nin bɛna kɛ aw yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ sen nin baara ka se ka kɛ ka se a fɔ a mɔgɔw ka nimisiwasa sɔrɔ a la. A baara in ne bɛ se ka assurance mun d'aw ma c'est que an ka ɲɛmaaw ye assurance de d'an ma k'a fɔ ko nin kɔni a bɛ bɔ a sen ma et là je trouve que c'est assez suffisant ni an yɛrɛ ka autorité y'a fɔ ko k'a bɛ bɔ a sen ma. I ko aw ye fɛɛrɛ min sigi sen a tɛna kɛ i n'a fɔ fiɲɛti ko ta ɲɔgɔn tuguni maa tɛ taa sɛbɛn gɛlɛman ɲini tɛ don sɛbɛn gɛlɛman t'a la foyi tɛ don a ko la foyi tɛ don a ko aw ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen labɛnnen sini an bɛ se ka wuli ka taa jɔ ka a yɔrɔ dɔ lajɛ ka o ja ta ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna i nana ja nana min fɔ Baboyi ja nana min fɔ a filɛ nin a bɛ ka kɛ tan cogo la Sogonikɔ yan ou bien ni yɔrɔ min ka nɔgɔ a ma ou bien Sɛbɛnni kɛrɛfɛla la. aw bɛ se ka taa o centre ninnu bɛɛ la Sogonikɔ aw bɛ se ka taa Sogonikɔ aw bɛ se ka taa Rive Gauche la et puis aw bɛ se ka taa Dar Salam si vous voulez demain. Maintenant comme Sogonikɔ de ye centre ba ye donc aw bɛ se ka taa yen jama ka ca donc o de la aw bɛ fɛɛrɛ a lɛgali ma kosɛbɛ. Ne ko ni mɔgɔ min nana sisan i nana n'i ka pièce bɛɛ ye sɔgɔma i kan k'a kɛ cogo di pour que i ka se ka teliya parce que an fana b'a fɔ fana k'an bɛ taa nin ɲɛnabɔ ka taa baarakɛyɔrɔ fana na o fana b'a la dɛ. Teliya ko t'a la le premier arrivé égale premier servi mais n'aw taara parce que document mun kan ka di ne y'o fɔ mais document dɔ bɛ aw b'o remplir sur place o ye déclaration. An ka maa kalanni man ca dɛ ja. An ye mɔgɔ ne y'a fɔ n ka dispositif mun bila sen kan o de ye ka mɔgɔ caman ta minnu bɛna mɔgɔw dɛmɛ a document ye rempli la parce que a fɛn dɔw bɛ yen hali n'i ye mɔgɔ kalanlen ye a bɛ se ka kɛ i tɛ se k'a kɛ mais mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu bɛna aw assister o ko la donc n'aw sera centre la dɔrɔn o mɔgɔw de bɛna aw ta pour prise en charge donc déclaration de mise en circulation u b'aw dɛmɛ k'o rempli mais en même temps expert bɛ taa aw ka bolimafɛn expertise kɛ pour que k'a numéro de série bɔ et puis détail technique wɛrɛw bɛ u bɛ o bɔ n'o fila banna wagati min na expert bɛ code généré dɔrɔn ka di aw ma ni paiement kɛra o y'aw ta bɔlen a la. donc i bɛ taa n'i ka carte n'a ye copie ye i bɛ taa n'i ka carte biométrique copie ye ni na fana b'a la sisan ni na fana b'a la o ja. non fɛn na sɛbɛnw na ni n'a ni biométrique tɛ kelen ye donc an ka fɔ carte biométrique. Aya o biométrique de ye diyagoya ye sa kɛ. biométrique ou bien permis ou bien passeport. olu saba dɔ la kelen. olu saba dɔ la kelen. i ka résidence fana i b'o fana ɲini. i b'o fana ɲini. o kɔfɛ i bɛ jumɛn wɛrɛ ɲini. i b'i ka soit ni facture b'i bolo ou bien n'i ka vignette ɲinan vignette san 2026 n'o vignette b'i bolo olu dɔ la kelen i bɛ na n'a ye. donc sɛbɛnba 4 don. o sɛbɛnba 4 don. yalama bi ta in kɔfɛ sabula aw nana yan bi ka na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna kalo o kalo an bɛ se k'a fɔ k'aw bɛ layidu don mɔgɔw ma ka kiimɛli kɛ ko in na wa k'a fɔ a daminɛna le 15 bi ye le 15 juillet an y'a daminɛ don min a tun bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya parce que Mali la fɛn caman bɛ daminɛ n'a daminɛna dɔrɔn a banna a kɛcogo n'a kɛcogo ɲumanya ni ɲuman kɛli ni ɲuman a n'a sirali a ka gɛlɛn quoi mɔgɔ tɛ faamuyali k'a la kuma caman. non nin ta tɛ ban ten parce que n'i mana ta k'a lajɛ interne na yɛrɛ an ye dispositif ba de bila sen kan commission dɔ an yɛrɛ ka yɔrɔ la pour que suivi ka kɛ parce que n y'a fɔ cogo min na an ka autorités ye fɛnw de d'an ma directives de d'an ma par rapport à ça ils tiennent énormément à ce que opération est réussie donc an yɛrɛ ka yɔrɔ la il y a un suivi permanent qui va se faire maintenant s'il y a lieu de communiquer sur comment a bɛ ka avancer disposition bɛ ta pour que communication ka k'a la mais quand même an ka yɔrɔ kɔnɔna dispositif ba de bɛ yen pour que ka suivi kɛ. ayiwa dɔw bɛ ka ɲininkali kɛ ko bɔlɔlɔ tɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛna nin sigi sen kan mɔgɔw ka musaka sarali ko bɛna kɛ cogo di connexion ko ta fanfɛla la ko trésor paye o ye connexion de ye. connexion do mais i b'a dɔn ni déjà an yɛrɛ ka mɔgɔw ka connexion disposition taara o la parce que olu de bɛ se ka générer avec connexion mais n'u mana code générer ka ban hali ni i connectelen tɛ a bɛ d'i ma dɔrɔn i b'a sara Orange Money fɛ avec les chiffres que i bɛ chiffre minnu ta i bɛ se k'a sara o fɛ donc usager yɛrɛ mago tɛ connexion na forcément l'essentiel c'est que an ka mɔgɔw k'a sɔrɔ et u bɛ yɔrɔ min na disposition taara pour que connexion ka k'u bolo pour que baara ka se ka kɛ. togodala mɔgɔ caman de jɔrɔlen don sisan parce que olu bolo n'i taara fanga ka nin baarakɛyɔrɔ sugu ninnu na a kuma ka ca sayibaru mɔgɔw bɛ siran de n'a fɔra ko nin ko sugu daminɛna burusi kɔnɔna ninnu na labɛn kotigiw ni mun bɛ fɔ Bamakɔ yan mun bɛ kɛ duguba kɔnɔnaw la o kelenw tɛ yalama sen ta bɛna kɛ ka kɛ bɛɛ ka damakɛya kɛcogo la wa mɔgɔw ka jɔrɔ n'a ye o de ye.
Non, parce que olu bɛna n'u ka baaraw de bila dɔw bɛ se k'a fɔ sisan ko bon ko bi ntɛnɛn ne tɛ taa foro la n tɛ taa foyi la n bɛ ɲɛsin nin ma bon ni ntɛnɛn ma sɔrɔ k'a fɔ ko ka tila k'a bila araba la tuguni ka taa bila tarata la tuguni a b'u ka baara gɛlɛya u bolo yalama n'u taara ɲɛsin bɛ k'u ma u ta ka se ka ɲɛnabɔ joona wa. I b'a dɔn n y'a f'i ye cogo min na mɔgɔ min nana fɔlɔ o de bɛ servi fɔlɔ du moment que u sera yen quand même an ka agent b'u ta b'u ka prise en charge kɛ et ne yɛrɛ bɔra k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna olu yɛrɛ fɛn mun b'u concerné a tɛ temps ta kosɛbɛ donc c'est comme journée ko yɛrɛ tɛ n'i taara mɔgɔ fɔlɔw cɛ la i b'a ye en quelques minutes i ka prise en charge bɛ kɛ et puis i bɛ labila donc togodala mɔgɔw ou bien mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la u man kan ka jɔyɔrɔ o ko la quoi bɛɛ bɛ na traitement kelen de sɔrɔ. Voilà, i da donna nin yɔrɔ in na ani mɔgɔ minnu bɛ ka siga don ko in na i bɛ mun fɔ olu tigiw ye minnu b'a fɔ ko nin kɔni nin ko daminɛtɔ a bɛ tila k'a jɔ sira la mankan ni fɛn bɛ wuli gouvernement b'a jɔ. N bɛ se ka appel mun kɛ olu ye c'est que n ye fɛn caman daminɛna minnu a bɛ fɔ k'a bɛ jɔ mais o fɛn ninnu daminɛ cogo yɛrɛ la i bɛ se k'a sentir k'a fɔ kɔfɛ nin bɛ tila ka jɔ ni opération in t'o fɛn sugu ye a bɛna daminɛ tan cogo min na a bɛ taa laban o cogo de la et puis aw yɛrɛ bɛ an ka ministre dɔn n'a ye fɛn mun daminɛ o tɛ dabila a bɛ kɛ de fo ka se a dan na et n bɛ se ka exemple yɛrɛ d'aw ma hors gabarit ko ninnu fɛn na mɔgɔ caman y'a miiri k'a fɔ ko a bɛna daminɛ dɔrɔn a bɛna tila ka jɔ mais bɛɛ y'a ye k'a fɔ ça a continué et opération kɛra fo ka se a dan na et nin fɛnɛ na ça va c'est la même chose qui va se passer inchallah. I bɛ se ka mɔgɔw hakili lajigin sɛbɛn minnu bɛ sɔrɔ wari min bɛ sara a n'a ko bɛ kɛ cogo min na pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛna sigi sen kan sini a bɛ daminɛ. C'est ça maintenant sɛbɛn mun bɛ fɔ n y'a fɔ cogo min na carte biométrique walima passeport copie walima permis de conduire copie o ye fɔlɔ ye filanan o vignette ɲinan vignette walima facture d'achat i y'i ka moto san i y'i ka bolimafɛn san facture min na o kɔfɛ certificat de résidence donc olu de ye papier bakuruba minnu kan ka kɛ n'i taara ye déclaration de mise en circulation o b'i dɛmɛ ka o renseigner maintenant wari minnu kan ka sara o ye 2000 ani 400 pour que k'a détailler 2000 ani 400 na certificat de mise en consommation n'an b'a fɔ ma CMC o b'a la o ye 1000 ye plaque yɛrɛ dilanni o b'a la o ye 800 ye redevance dɔ bɛ n'an b'a fɔ redevance de sécurité routière o b'a la o ye 100 ye frais de timbre o b'a la o ye 300 ye ale ni redevance carte grise o fɛnɛ b'a la o ye 100 ye o ye 200 ye o de bɛ bɛn 2000 ani 400 ma. Ayiwa ni nin banna sen mɔgɔ bɛ se ka san joli kɛ ni plaque ye k'a kurakuraya walima plaque mana d'i ma siɲɛ kelen o y'a bannen de. Plaque kɔni mana d'i ma siɲɛ kelen o y'a bannen de maintenant an ka carte grisew de bɛ renouveler 105 o 105 donc ni nin banna c'est comme 105 de b'i bolo i b'i ka carte grise renouveler maintenant plaque kɔni fo n'a kɛra n'a tiɲɛna sinon n'i ma adresse changer maga tɛ kɛ plaque la. ni ne ka moto feere fala ma dun. n'i y'i ka moto feere fala ma an bɛ opération dɔ de wele mutation o de bɛ kɛ donc i bɛ taa an ka direction régionale la a procédure bɛ yen mutation bɛ kɛ plaque carte grise bɛ bɔ e tɔgɔ la k'a bila ale tɔgɔ la maintenant plaque ninnu fɛnɛ ni o y'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ quartier kelen na problème tɛ kɛ plaque la mais n'o y'a sɔrɔ quartier bɛ changer plaque fɛnɛ bɛ se ka changer o senfɛ. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na min ye maaw ye u ye faamuyali caman sɔrɔ a la an b'a fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kumakuncɛ kuma b'i bolo walima ni weleweleda min bɛ yen i bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka se k'o faamuya nin waleya in na min bɛna daminɛ sini Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen. ni kumakuncɛ bɛ n bolo n bɛ mɔgɔw wele dɔrɔn de kalo 6 de bɛ ka di bɛɛ ma donc bolimafɛn sen 2 ou bien sen 3 mɔgɔ o mɔgɔ bolo i k'i jija nin kalo 6 in kɔnɔ document minnu kan ka ɲini i k'o ɲini i k'i taa an ka centre dédié dɔ la ou bien région kɔnɔna na an ye centre minnu fɔ direction régionale ou bien subdivision des transports la pour que i ka se k'i ka ko kɛ sinon ni e mɔgɔ n'i m'a kɛ ni kalo 6 in tɛmɛna a bɛ gɛlɛya dɛ parce que i bɛ k'i ka baara la u bɛ i ka bolimafɛn minɛ na ka taa n'a ye fourrière la pour que i k'a sɔrɔ i bɛ boliboli caman kɛ o b'i bila ka temps perdu a bɛ tila ka wari fɛnɛ perdu i bolo donc i k'a kɛ a kɛ kuma na o de ɲɔgɔn tɛ yen. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Baboyi Jaye direction nationale de transport ale direction aw kɛra général ye. oui depuis 2022. aw ka sariya falen kura ninnu sara minɛ parce que hali polisi mɔgɔw fana y'o fɔ a ɲɛna k'olu fana kɛra général ye sisan k'olu bɔra national la donc transport so a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma ban fɔlɔ wa.
aya ma ban a b'a fɔlɔ fɔlɔ kosɛbɛ. ayiwa ala k'a ɲuman segin ka na Amin ya rabbi. an bɛ i yɛrɛ fo i ja Merci beaucoup. min ye olu mamu ni aw ka chargé de communication an b'a fo sabula a fana y'an dɛmɛ nin baara in kɛcogo ɲuman na ka minisiriso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ma n nana fama o ma Inchallah. ɲininkali min mana kɛ kɔni n'o y'anw dan n'o bɔra anw ka dɔnta kɔnɔ an b'a wele aw kana a bɛna n'a ɲɛfɔ jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min na Ni Ala sɔnna ma, min kun ye avec plaisir. Bamoyi Ja ale ka laseliw ye ka bɔ direction générale des transports kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye plaque minnu kan ka ta ka don motow ni katakataninw la sini k'a daminɛ o la sa fo kalo 6 Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn minnu kan ka di baara kan ka kɛ cogo min na musaka kan ka sara cogo min a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Falaye Keyita ale y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ don tuma min Allemagne ka saba tun bɛ yen min ye Curaçao ka 1 ye n t'a dɔn n'a b'o cogo la hali bi Falaye saba ni 1 don halisa Allemagne ye dɔwɛrɛ don wa o de ka b'a daminɛ o ɲɔgɔnna ma kɛ fɔlɔ o tuma m'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ yan Curaçao u kana na nimisa ka binni kelen don na dɛ a banna sisan 1 don halisa ayiwa ala ka a tɔ yira an na anw bɛ jouer bi Falaye an bɛ Tunisie supporter pour que an ka se ka mɛn kɛnɛ ma dɔɔni o ye 22 heures wagati ninnu n'an ma taa so Tunisie bɛ jouer bi dɛ Falaye n ko match 4 de bɛ yen Côte d'Ivoire fana bɛ yen n'an lajɛ kɛ n'an ye Tunisie de ye o n ko n ka wo de anw bɛ to kɛnɛma o de k'o de la anw bɛ to kɛnɛma k'a lajɛ n'an ma se so joona mɔgɔw k'a faamu quoi an t'an kun fɛ an bɛ ballon lajɛ de la ne kelen tɛ dɛ an ka grenadien ka ca kosɛbɛ a k'an bɛn sini n'Ala na kira sɔnna ma i Keyita